alhamdulillah am ta nyafe ne de ko ina dalu daw ma shuna min bi dabalo che min bi soro nati adama de la ka soro ala kotate alhamdulillah wati bi kasi ni 23h sera sasa mina sera bla moy ni ngali be minu bulu ko gaji galuke ivo nam feno fleni ko alquranul karim qurane ba ala bi jon soni qurane ka soro ma ala kotake ala abi jon soni qurane ka soro ma ala kotake wala bi jon kisini qurane ka soro ma ala kotake mais no fora o mo godo kamana ga yara qurane dorowa qurane mina nga jamana na kuma mina wa soro na folo bara liba on fe ya garse ko bara ba on fe ya wa soro qurane mana qurane mina on fe ya kuma mina o ya soro ka tangana ke adama de la dabali kana sila shuya kana sila koroti kana sila kuma on fe ya ka soro qurane mana mais atule de be qurane fe ka teme fe beka wala nete se ka daludi ka faida di nama qurane kala nata ala ene son momso kilina min to ko shita njara anywana te be bulu momso ka cha mo bulu me momso min bi ki fe ki kala dalula aka sokono aka so chemanje jiri na ku kilisi nu fo a tulula ba bulu to mo na foka yiri mina ka yo adalu dirami manedo mina yiri dima ni qur'ana seti ko qur'ana fangatila atule bina yiri dima ka yiri jala yele maka ka yiri kene mba dima be fe kiti do dala be fe ki yedu dangadi witla ka dono ki fe yede bitla ka malota ede bitla ka nasongobo mina dalu dima na mimi fi dro ubi dangadi mi vilay kana songo ka ye jugula dro garsege dogoya ni dangadi nyate kili wallahi ima balato nga fe wa yoro yerati na kuma don ego ki tara kam 2002 2003 2080 imana aw bo kew dabali ba ke mogo bodo ba ke bare aw bana kalo do jatila anga farafin kalo jatima fo le ha le sengde le 3 de le 4 nga bieti kera kaba le 4 no tara be farafin kalo tlitan sabamba ni bori ka du da fe farafin kalo tlitan sabamba ni ma santan sabaka yiti do ikaso karamo ke ay ko nyini abe ka baga mogo ya dabali ka sura ya yere dabali ngaiti dore ko le nga ko mi e fena yo de afamuna ibo ne bin ndi mogo ma nga mimba chenga bino fe vena bo fiyo awa ni sirive minunga ubiseka bo uka siriwula chugumna kasage kanu kaso ayatule bafo ne kilisi mi fo sisa tu bismillah surugu dugutigi surugu jamanati jikura fama ne karsa jakma wara ni fema ala do fenga nane du fema kira do fenga nane du ni sigara ko dabali kele du la ni yire ya do hakikatan ko ni dabali yire ya do cherele ni fenye dabali ni bi feka cin bi ta baka sale kolo yini ivaria muso do yene nyinga ko atula ko kolo koro yala ni ay sugo minun dun olu kolo kodo wa kote baka san yere ma kolo de kodo afamuna baka san yere ma kolo de kodo marabaw ba ferew marabaw menu me kolo kuru nu ni fem nu fere olu tita bushew ka kolo nu ta kata no ide bal parce que nga foka wala muso do yin ni kala baka san yere man nu kolo de kodo a kolo koro ni bi feka dabali ci ka bo adama de no fe ni ya kolo koro dingli zora falido wa mishido wa bado wa no baka san yere ma kolo marabaw wa fere ta nyini de ibina tuluta situlua tulu kalte mbi so e ka yoro la tulu akan ngara kay jisumay ibi tulu inta iba faala tu bismillah suruku dugutigi suruku jamana tigi jikura fama nga misali atan ne yere nga maraka wa akana foko ne de parce que maraka musuko ko yela ko ne to ko ne kilisi na wa tu bismillah suruku dugutigi suruku jamana tigi jikura fama ne ayatullah ye jakma waray ni fema ala du fenga na ne du ni fema kira du fenga na ne du ne ko ala ne ko akira iba kala tulu la chien bi wolovla ka ke ka kolo koro mu ka bla tasmana ka jeni ka shishi mo mi dabali kli damado ngondi dati dima kli damado nabe balola billahi tallahi ibi kibaru ya me ala nabe balola ibi kibaru ya me ala nati balola ngabi ka dabali chien ka ba abache negabe negatiga ngani negabe ngera numu ka kula ka ba ko bala negabe negatiga men negabe ngera mobili nyefa bari o tiga madi iya famwa tu bismillah surugu dugutigi surugu jamana tigi jikura fama ne karsa kera jakma wara ibi iyere de toko fora ne kera jakma wara ni fema ala du fenga nane du ni fema kera du fenga nane du ne ko ala ne ko akira akala kulo korola fe tulu la ka mu kulo korola baka saile ngera makulu e ka bla tasmana ka shishi ni ya shishi atigi yere shishi ra kuma ta ka dabalima amta noyi o e dabali chena doy amena wo ne dabalu chenga bu no fe mi ga garsa ga tigi mi soro ko dima
y'a faamu wa an ma dɔ di bamananya ta la sisan n'a fɔra bamananya ta wa bɛɛ bɛ min fɔ a y'o tɛ dɛ yɔrɔ n'i ye bamananya fɔ an ka mɔgɔ dɔw fɛ ko kafiriya ta ko don ne tɛ kafiri ye n fa tɛ kafiri ye n ba tɛ kafiri ye ne mɔkɛ ye santari de fulaw b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko kuranɛ durusilaw n wolola n bɛ mɔkɛ tɔgɔ dɔn n b'o mɔkɛ tɔgɔ dɔn n b'o mɔkɛ tɔgɔ dɔn n bɛ se k'a fɔ maa 7 bɔnnaw la i bɛ maa 1000 sɔrɔ bilahi talahi i b'o ye maa 7 sɔrɔ minnu na k'u b'u mɔkɛw tɔgɔ dɔn duba kelen kelen walima serifu and then i b'a ɲininka k'a fa tɔgɔ ye di o ye karisa ye ne fa tɔgɔ ye di o ye karisa ye o fa tɔgɔ ye di k'olu kun bɔ nin village in na yɛrɛ o y'a ka dɔnni dan ye o tɛ Ayatula ye ne bɛ mɔkɛ tɔgɔ dɔn fo maa 7 wa kafiri t'u la dɛ silamɛw don ala k'an bɛ sɔn a ma o tuma na n'an ye dɔ di bamanan kilisi kan an ka dɔ di kuranɛ kan an bɛna kuranɛ kɔnɔ sura min tɔgɔ ye ko mu'azzatayni qul a'udhu birabbil falaki wa birabbin nasi ibo kana fɛn kuranɛ kala da tajwidu ma dɛ tajwidu habiyaw ka kanjani kana da baraji b'a la koyi n'i ye kuranɛ kala baraji b'a la mais kuranɛ bɛ maa kisi nka n bɛna yɔrɔnin dɔ f'i ye o ye montage min don o yɔrɔ in na hadisaw ka kuma na ne ma sɔn o ma dɛ ne ma da la wala ko kira dabalila ko k'o kɛ tafo la ko tafokuru 11 ko ka t'o bila kɔlɔn kɔnɔ ko ka gabakuru da o kan k'o kɛra tuma min na ko kira ala ye nin sura in di kira ma ko ni aya 1 kalanna ko tafo 1 min fɔni n ko n'u y'a montage minɛ k'a da kira la i yɛrɛ i bɛ kabako yɛrɛ dabali bɛ mɔgɔw minɛ kira yɛrɛ dabali la subhanallah u ye nin dabali in fɔ ka kira se yɔrɔ dɔ la o tɛ kɛ kiraw la fiyewu ala ye kiraw saniya ka bɔ ma i y'a faamu wa ma ji'tum bihi sihri inna allaha sayubtiluhu wallahi tiɲɛ don koyi ala dalu do Ayatula b'a dɔn nabila Musa ye Firawuna ka mɔgɔw ta tiɲɛni yɔrɔ min ye billahi tallahi ala y'a dɔn din ma a kuranna aya de filɛ nin n bɛ tila k'a d'i ma ka cɛ n bɛ tila k'a d'i ma ma ji'tum bihi sihri inna allaha sayubtiluhu ne a bɛ ni Kur'ana cɛ wallahi billahi tallahi suma ne ja yɛlɛla boli k'a tigɛ boli a kɔfɛ ni boli b'i kun ne Ayatula yi ja yɛlɛla a kan ne taara taama i n'a fɔ lumière tɛ nin san ne ka taa lumière don lumière ni boli in cɛ ne ja ka yɛlɛ a kan ne Ayatula n b'a kalama ko boli don o y'a bannen ye i bɛ taa boli wɛrɛ ɲini o tɛ nafa ɲɛ i ye bilen ma jitu bihi sihri inna allaha sayubtiluhu ni kuranna aya in b'a kɛ قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا o kuranna aya in b'a kɛ ndina a tigɛ aya ko ma a nege wuli k'a bila ten dɛ n bɛna tila k'a d'a ma mais an bɛ taa kula uzu kɔnɔ fɔlɔ Ayatula yi don ne don awɔ a kana boli sɔsɔn ayi a kana boli sɔn minnu b'a la a ye dugawu k'u ye ko ala k'u bɔ a la a kana fɔ ko dangadenw don dɛ kafiriw don u bɛ taa bolitigi bɛ taa non ala ye e kanda ka ban dugawu kɛ ala k'ale yɛrɛ kanda wala i ka cɛya m'i kanda dɛ a dugawu kɛ wala ɲɔtɛ a yɛrɛ n'i y'a yɛrɛ ɲininka a fɛ k'a ka fisa i ye o mais i bɛ dugawu kɛ ala k'a kanda wala Ibo Amina n y'o f'i ye u bɛna n'o baro minnu ye ko kira dabalila a bɛ taa ne tɛ n'o ye dɛ Ayatula ka danaya tɛ n m'a fɔ ko a ma dabali dɛ ne de ma da la k'a fɔ ko dabali sera a la ɲɔtɛ bɛɛ bɛ dabali i y'a faamu wa hali Musa yɛrɛ y'a dabali la koyi nka k'a fɔ ko dabali de sera kiraw la sa o de ye kabako ye f'u bɛ kira ta fɔ k'ale kira kun t'a yɛrɛ bolo bilen wallahi u bɛna nin kumaw ye n ko a kitabu ninnu dɔw e m'a ye fo azahariya mɔgɔw kama k'u bɛna ɲɛɲini a dɔw la k'a dɔw si tunu ka bɔ yan wallahi kumaw b'an ka kitabu ninnu kɔnɔ n'i y'a lamɛn i bɛ bɔ silamɛya la wallahi parce que i tɛ kiraya ye bilen quoi i tɛ ala ka pouvoir ye bilen i y'a faamu wa n bɛna d'i ma n'i bɛ fɛ yɔrɔ n ye marakakɛ ka histoire bɔ yan caman min wele ko n ka marakakɛ ka histoire marakakɛ ma kɛ fitiri wale ye marakaw n b'aw fo mɔgɔ barikada i m'a ye n ye marakaw ka fini dɔ bi fini nɛrɛlama o kɛlen n'u ka di sisan dɛ ala k'an bɛ sɔn o ma ni marakakɛ cɛkɔrɔba in a ma kɛ fitiri wale a ma kɛ fitiri wale ye i b'o marakakɛ ko Ayatullah a ko wallahi mɔden dalu b'i bolo cogo min na nafolo yɛrɛ de bɛ ne bolo nka k'a bɛ ala ka ne dan n bɛ n ka nafolotigɛ la n ma lafiya dɔ ye ne wele bi a ko Ayatullah bi a bɛ se ka kɛ a bɛ ne ka émission lamɛn o ye maninka ye parce que Keyita ye maninka ye billahi tallahi a ko Ayatullah a ko i ye min kɛ maraka cɛkɔrɔba ye ko
ma fɔ n da ni maraka cɛkɔrɔba ta ye kelen dɛ a ko nka kami i ye ne ka yiri in bila ka di yan ni y'a kɛ a ko n da ni maraka cɛkɔrɔba ta ma kɛ kelen a ko nka kami ni y'a sɔrɔ tile kelen ni n'a bɔra kununko ni bila ma deli k'a kɛ ko ne ka société ma baara kɛ o dɔrɔn tɛ dɛ minnu yɛrɛ tun bɛ ka n jaafa dɛ a tula yen n k'a dɔw y'u kunkolo siɲɛ de k'u dɔn k'u minɛ f'u y'u kunkolo tiɲɛ ne kɛtɔ filɛ k'a dalilu d'e ma n balimakɛ a ma se e ka na ne yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ e yɛrɛ mɔkɛ ye dɔnnibaga ye a bɛ se ka kɛ i bɛ k'i denkɛ dɔ don kalan na i t'o bila k'a sɛbɛn a bɛ se ka kɛ ka dugu alimami bɛ yen a bɛ se ka kɛ a ka yɔrɔ ne tɛ ka yɔrɔ ka jan e nana ne nɔfɛ ne ka tile ka ko ka ca n y'i wele i m'a ta n y'i vocal ci i m'a ta ne fana ye denbayatigi de karamɔgɔkɛ ko ka ca dɛ n'a kɛra ko mɔgɔ o mɔgɔ ka fɛn kɛ ko ne k'o bɛɛ tɛ sigi hali ni farida seli ne ka bɛɛ ka vocal ta misi filɛ nin ne ni misi de ye baara kɛ a bɛ n ka magasin na ye ne ka ca tile 15 ye ne ni misi ma deli ka sigi n dɛmɛ dɔ ye misi salamu alaikum o b'a sɔrɔ n dɛmɛna f'ale yɛrɛ bɛ ɲininka ko mun mɛnna foyi tɛ n na denmisɛnnin ni ko cayar'i ma a ma nɔgɔn o nana n'i ye atelier wele kana dimi dɛ ko bɛɛ n'a waatiw don an bɛ waati la ni waati bɛ tuma min na i b'a kɛ waati la kana sɔrɔ waati k'a k'i la dɛ ala k'an bɛ sɔrɔ ma o tuma na marakɛ cɛkɔrɔba ko a ko ayatullah a ko bilahi nafolo bɛ ne bolo ne ko marakakɛ ma walahi dalu bɛ ne bolo a ko ayatullah a ko dalu b'i bolo o de kosɔn ne taamana k'i sɛgɛrɛ parce que dalutigi nafolotigi de b'o sɛgɛrɛ nafolotigi de b'o sɛgɛrɛ ko han ko awɔ n ko mun b'i la a ko u ye n dabali han fo n yɛrɛ b'a dɔn ko n dabali la yɔrɔ mɔgɔ bɛ taa dɔn kuma min yɔrɔ n'o tɛ mɔgɔ bɛ da i yɛrɛ la kuma dɔw koyi nka n'i yɛrɛ bɛ taa dɔn ko n dabali la kuma na o y'a sɔrɔ ko taara ka dan kɛ n ko marakakɛ dalu dɔ bɛ ne bolo ko kula uzu birabili falaki ani birabi nasi e birabili falaki sɛbɛn siɲɛ 41 ka birabi nasi sɛbɛn siɲɛ 41 numu bɛ jelikisɛ min dilan a bɛ jelikisɛ min dilan i b'a ɲini a jelikisɛ ɲini k'a bila tasuma na ka tasuma ɲaga buga fo a ka bilen fo jelikisɛ ka kɛ komi tasuma i bɛ fɛn dɔ kɛ k'a ta o b'a sɔrɔ i ye nasi in kɛ minɛn kɔnɔ i bɛ jelikisɛ in ta k'a bila a la n'a sumana i b'i ko a la siɲɛ 7 tile 7 n ko marakakɛ kana taa ko i bɛ taa i dabali b'a ɲini ayi yɔrɔ dɔw b'a fɔ an ka taa sɛgɛsɛgɛ n bɛ taa lajɛ lajɛlikɛla bɛ taa i kan ka min balo a bɛ na o k'i dabali b'a ye ka sɔrɔ o t'i dabali b'a ye n ko i bɛ n'i dabali b'a dɔn n y'a d'a ma a ko ayatollah ko e ko siɲɛ 41 na ko awɔ a ko n b'a ɲini fɛ sɛbɛnnikɛla ɲini ne ye dɛ siɲɛ 41 in bɛɛ sɛbɛn siɲɛ 41 41 sigiyɔrɔma 41 bilahi a ye nin kɛ a ko mɛ a taara min kɛ i b'a dɔn a ye maa fɔlɔfɔlɔ min minɛ yan a yɛrɛ ka gardien o y'a dabali b'a fɔlɔ ye o yɛrɛ da de ko a ma k'u y'a dabali a ka sogokolo la a ka dumuni kɛlen sogokolo o y'a dabali o la a yɛrɛ furumuso o ko k'a ka yafa ale ma ko dabali bɛɛ ale yɛrɛ n'a dɔgɔnin furumuso n'a dɔgɔnin yɛrɛ de y'a dabali yaasa a ka sa yɛrɛ olu k'u ja nafolo in na mɛ furumuso tilala ka yafa ɲini a fɛ ne de y'a fɔ a ye n ko hey ala bɛ deli ni ala tɛ yafa ma an tɛ don alijinɛ na n'a ko i ka yafa ma sabali ka yafa e kun t'a dɔn ko e bɛna dɔn k'o don ni lajɛlikɛla kun y'a f'i ye furu kun bɛ sa nka a yɛrɛ de mana f'i ye n'a ko i ka yafa ma marakɛ ma kɛ fitiriwale ye marakɛ fɛn fɛn y'a sɔrɔ a y'a ɲɛfɔ ne ye mɛ bi a ko a ko alihamudulila a ko maa tɛ fa diɲɛ na a ko mɛ bi hakili sigilen don hakili sigira a ko ɲɔ tɛ walahi hali sigilen tellement que u bɛ k'ale dabali ale sigilen de bɛ compte bɔ n'a yɛrɛ ye dabali juguya kojugu a kan a t'a ka nafolo cogoya dɔn ça fait ko a k'a minɛ k'a kɛ komi a nalo talen don balimakɛ n'i sɔmina o fɛ k'o b'i la turabudalaw ka lajɛlibaden to yen n m'a fɔ k'a ka turabu to yen dɛ dalilu bɛ turabu la fɛn min adamaden dɛmɛ k'i ka ɲɛnamaya dilan mais n'i y'i ci kɛ lajɛli ye hali n'i ye nafolotigi ye i ka nafolo bɛ ban i n'i balimaw bɛ kɛlɛ i n'i teriw bɛ kɛlɛ i y'a faamu wa lajɛli in to yen taa kula uzu birabili falaki sɛbɛn siɲɛ 41 birabi nasi sɛbɛn siɲɛ 41 i ka jelikisɛ ɲini numu bɛ jelikisɛ min dilan i k'a bila tasuma na n'a bilenna i k'a ta k'a bila nasi in na n'a sumana i k'i ko a la siɲɛ 7 tile 7 nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ nka n'i ye nin kɛ bilahi talahi ni bɛ dabali caman cɛn ka bɔ adamaden nɔfɛ a bɛ caman cɛn i y'o faamu i b'o ta a fɔ ko kelen n ka cɛ n'i bɛ to k'a jate kɛ o b'a to n bɛ to k'a caya i b'o n ye kuranna aya dɔ fɔ ma jitum bihi sihr inna allaha sayubtiluhu
Allah mede ma jitu bihi sihri inna Allah sayubtiluhu ma dalika ni fofolo me mina ni fobi yoro bi mo do dabali babu futumbu bi do ala wallahi ha wallahi atule bina dalu min